أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين، باب وجوب صوم رمضان وبيان فضل الصيام وما يتعلق بها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن سبه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه، وهذا لفظ رواية البخاري. وفي رواية له: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. وفي رواية لمسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي، للصائم فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولا خلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. دية ترتسوية دية ترتسوية diye tarata suye a jigina bolone biye tarata suye sen jigina aw jigina yele suye hijriya bakele biye tarata suye hijriya amas ani kemenani ani binani ani woro shahru rabiul awwal minye hijriya sankalo sabana bisunyo mugani kelenay miladi nasaraw ka jate ba fulani muga ani nani sankalo konontonna bisunyo mugani nani nay darasu be al-hafiz an-nawawi rahimahullah aka kitabu kono riyadu salihin bonda minna ko babu ujubi sawmi ramadan wa bayanu fadlu shiyam wa ma yata'allaqu bihi koni nye bonda e
bonda min be sungalo suni wajibiya fo ani fasamantiya min be sunna ani min jilolen be sunna anya hadisaw do fo kateme bi hadisa munun daminana hadisa munun kalananka wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu hadisa min Abi Hurairah malaka je kabwa maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla ko alaka ciden ko alaka tanuna kishibaka ko alako masami akabwa korota lendo alako kullu amali ibn adam lahu illa siyam alako hadamaden ka bara bebe hadamaden yerede fosu hadamaden be bara barake iba ki yerede asarabi yere fosu fa innahu li wa ana ajiji bi fosu sunye ne ala de taye ne ala de be hadamaden sara aka sunna wa siyamu junnatu sunye tangana de fa idza kana yawmu sawmi ahadukum na dola kelen sunna domi fala yarfus wala yasqab fala yarfus kana junubu kumauke kana junubu kouke wala yashqab kana mankan chaya fa insabahu ahadu aw qatalahu ni mo doyi nani ube mo doyi kele fal yaqulu inni shaimu eka fo tigima konne sunnendo ekana tiginani ikana tigi kele afo konne sunnendo والذي نفس محمد بيده تيرن كون كلناني مساي محمد نيمبه مسامين بولو لا قلوف فم شائم أطيب عند الله من ريح المسك سنبغا دكسا وكدي عليه كتمه مسكت مسكين وكسكا مانا من يبرفه للشائم فرحتان يفرحهما سنبغا نسونجا فلا بي سنبغا بولو نابي نسونجانو ونسونجا فلاي إذا أفطر فرح بفطره نسونبغا يا سنتيجي أبن نسونجاني سنتيجي ليني وإذا لقي ربه فرح بصومه نا ياتيجي على كمبي نغنيا الله غرفنا أبيو نسونجاني أكسون سراي منتفق عليه بخاري مسلم بيننا حديثا إنكا وهذا لفظ رواية البخاري من بخاري كا رواية كمدين وفي رواية له أننا ناتشكوره رواية ورلا بخاري يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجله sumbaga ba ka dumuni toye aba ka miji toye aba ka nindingo toye ne ala kama ashiyam li ewa sunye ne ala taye wa ana ajiji bihi ne ala debe sumbaga sara sunna wali hasanatu bi asri amsaliha nimba sarafana bara nyuman kele mba sara tanna wa fi riwayati li muslim لمسلم أنا مسلم كير ويلا كل أمر ابن آدم يضاعف الحسنة بأسر أمثالها إلى 700 ضعف آدم دين كبارا بارا بي أبي جيدية نيومان كله على باكي تانية كتاك كمي ولون فلاما إكبارو بجيدية وسرا بجيدية nyuman kele ala ba jiri ka ke tanye ka jiri kata fokke me wolonfla qala Allah ta'ala alakum masamin korota lendo illa sawma fa innahu li wa ana ajiji bihi fosu wayne ala de taye ne ala yere de be sumba sara ola ya daw sahawatahu wa ta'amahu min ajli
sumbaga baka nindungo toye abaka damu toye abaka dumuni toye ne alakama lilisaimi farihatani sumbaga ni sonjia fulabai farihatu inda fitrihi na ya kasuntiga ben ni sonjia wa farihatu inda liqai rabbih na ya tigi alakum be nyogonya lagara ben ni sonjia wala qulufu fi atiyabu inda Allah min rihil misk sumbaga da kasa akadi alafe kateme parafe min toge miski na kasa kadi kosobe sumbaga da kasa kadi alay kateme oka ninye hadisa min kalana anka na kai riwayu asrahu nan don na ibn shaminu kasrahu kono haja li حديث أبي هريرة نقله المؤلف رحمه الله تعالى ني حديث من فلانية أبو هريرة كحديثا مؤلف يا تعالى كنيما مسا من كرو تعالى في باب وجوب صوم رمضان سنغالو سوني واجب يلي بوندا كونو وبيان فضل الصيام أني سون فسمانتيا بانجلي وما يتعلق بأن من بدلولا بعد أن ذكر الآيات ni hadisa fora de muallifu kelen ko fe ka aya wufo darasu temenanye aya nunu anye ulu tafsiri wa zakara fihi fawaida ayen nafaw dofo hadisan kono hadisai nafaw dofora hadisan kono awala folo أن الله سبحانه وتعالى جعل صوم له حديثا من فلنا نانا كاي روايه كلا فايدا دوبه حديثا ينكونو فايدا دو فورا حديثا ينكونو أفولو يمونيه ألا يسونك ألتاي جعل صوم له ألا يسونك أتاي وأمر ابن آدم الآخر أي خير صومي hada maden ka bara werew munun te sunye li ibn adama ala yawuluka hada maden yere yaqulu ta'ala alakum samin qoro ta'ala kullu amri ibn adama lahu illa siyama fa innahu li alako hada maden be bara ke bara nyuma ke ika bara nyuma yitai fosu wayenne ala de tai والمعنى أن الصيام يقتصه الله سبحانه وتعالى من بين شائر الأعمال ما نيمونye ala de be kere sunwe ka bo hada maden ka bara to uchela lianna ay ashiyam parce que sun fule a jamul ibadati ikhlasa hada maden be baton mununke alaye baton mi ni hada maden ka dusukun kala sikabwa kono kosobe ويسونده فإنه شر بين الإنسان وبين ربه parce que sunye gundo de abe hada madina tigi ala de ce lianna al-insana parce que hada madin la yulamu idha kana sa'ima aw muftira wa huwa mannas parce que hada madin fulani sunna ni e faralembe mugo ka yoro la ibe mugo chela mogota do yala isunto do wa ube immin todo mogotodo yeji habu wayati ibena ibe mogochela me mogota do ko ibe sunna ube sunnente mogotodo wa yakhruju wa yadkhul wala ya'lamu bihi niyatuhu batinatu hada madin fule min suntodo abe bo mogotado me akan ganiya ba kono falijalika ninde koso kana ajama ikhlasa sunde kaddu sugun kala sikabo faqtasahu Allah min bayni sha'iril amal aw alay sun sugantiya kaka yirettaye kabo baraw to cela ninde parce que sun ganiya sun baga ganiya min balo bani ala de ce abese ka ke awun cela
mo be sika kan mun cela sunto do anta do abe sundela ubati sunna anto do abe takana abe do abe bo na kan nganya ba yere de kono oda to sundu su kala shi kabo oda to ala ya kere kere kabo barau to cela kaka tai doko ni ala ye sunka yere taye ko amana ye ninde akaddu sun kala shi de kabo katame barau to ka qala badul ulamai wa manahu medoni kabo doko ko mana ye munye إذا كان الله سبحانه وتعالى يوم القيامة إذا كان الله سبحانه وتعالى يوم القيامة وكان للإنسان مجالم للعباد دو كوني على كسوني على تاي على أرادب سنبغ سرناي دون كبا دوكا مانا يموني كوني يوم القيامة دو على مسامين كورتا لندو ني على كرا يوم القيامة دو وكان للإنسان مجالم للعباد bonna ya soro eye jominye qiyama keneka alaka jondo kattonya le feundo bi fe fa innahu yughaju li ibadi min hasanatihi illa shiyama ala be kabara nyuma de mina kodi mugo maye mugo min tonyo fosu fa innahu la yughaju minhu shay'un sun ala te foi mina ika sunna ko abadi mugo دوكو حديثي لا ني نيندي لانه لله عز وجل باسكو سوني على ديتاي مسامين كبكور تالينو وليس للانسان سنت هذا مدنتاي وهذا معنى جيد نسمين كون معنى كاني كوسوبي معنى ني الله كو سوني لتاي يوم القيامه دون ني جون نانا قيامه كنكا ايا سوريه مغورو تونيو وكاتونيا لفيوم بيفه ika bara nyuma ube mina kudi atigima me ika sunte di mugoma parce que sunte eta de be mina kadi mugoma ko sara ukato nyalila me sunte eta o te di mugoma parce que o ye ala de tay do ko mana ninde buno semeno kon ni manya kanyi kosobe anna siyama yatawaffaru ajruhu li sahibihi akon ni mana kanyi kosobe ni mana lanyene munye ko sumbaga ka sumbi e yerede abe sumbaga yerede aka sun saraba a yerede wala yughaju minhu limajalim liqalqi shay'un sumbaga ka so fuite mina wala ko oboji mugoma ye mugomunun toyo o yerede tay to nyali kelate mugo to nyalente o mina o yi kelempe u de tay donc on nyi fayda soro hadisa yin kono ko sun ni nafa be sunna do ko sunni ala taye adusukun kala shikka bo kateme baraw to ka kele mana fulanna sunni ala taye amana e munye yomal kama do hari mugo tonyo le wiye munun tonyo no yu ka bara nyum to mina ka duma ika sunte di mugoma ika sun ko ni yere de taye parce que yala de taye wote mina ka di mugoma etate woye نيني فلوي ثانيا فلنا ومنها أن أمل ابن آدم يجزى به الحسنة بأسر أمثالها إلا صوما أن يدو حديثين كنا فوقنا ko hada madenka bara be ala bi saranaye bara nyuma kele ala ba sarata fosu fa innahu yuta ajruhu bi ghairi hisab sun koni sarabeta kadima de wote jate ni nyen na fa fulana hadisa in kono hada madembe bara nyuma ke ni ala bi sara bara nyuma kele aba sara nyumanta me sun jate tola obeche kadima de sun sara obeche kadima de jate ko tola yani annahu yudaafu adafan kathira mana munye sun sara be jidile min kacca kosobe mogoto dando ala yere de boche kota doroko dima wa qala ahlul ilm doni kabako wajalika li anna sawma astamalla ala anwa'i sabr salasati hukumuna
sumbaga ye nin fasamantiya sɔrɔ munna sun fana ye nin fasamantiya sɔrɔ ko parce que sun sabali qualité sabali noniya saba in bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sun kɔnɔ sabali noniya saba in u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sun kɔnɔ fa fihi sabaru ala taatillahi parce que an ko sabali noniya ye sabari a sabaru ala taatillahi wa sabaru an maasiyatillahi wa sabaru ala qidarillahi almulima sabali nin qualité sabari ka sabali ka ala bato ka sabali ka ala soso ye ka to ye ka sabali ala ka latigɛ diminɛw kɔrɔ wa sabali qualité saba min fɔlen nin ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ sun kɔnɔ fa fihi sabaru ala taatillahi a bɛ sun kɔnɔ ka sabali ka ala bato o bɛ sun kɔnɔ wa sabaru an maasiyatillahi ka sabali ka ala soso ye ka to ye o bɛ sun kɔnɔ wa sabaru ala aqdarillahi ka sabali ala ka latigɛ kɔrɔ o bɛ sun fana kɔnɔ amma sabaru ala taatillahi mais min ye ka sabali ala bato kan o bɛ sun kɔnɔ yɔrɔ juma wala anna al insana yahmilu nafsahu ala siyami ma karahatihi lahu ahyana hadamaden bi yɛrɛ bila a bɛ yɛrɛ ta k'i yɛrɛ bila sun kɔnɔ ka sun k'a sɔrɔ sun in wagatiw dɔw la man di ye yakirahu limusaqatihi i bɛ sun i b'a kɔ gɛlɛya min b'a la ani degun min b'a la i b'a kɔ ni o ye la li anna allaha faradahu a ye nin yɔrɔ kɔlɔsi de dɔɔnikibaw bolo o de y'a to balima dɔɔnikibaw ka kitabu ka banbu ka ku kala a ka ɲi dɛ hadisa ninnu ni kuma ninnu o de y'a to min ye abdurajak bajiri a b'a fɔ a ka kuma dɔ senfɛ a ko hari salafu ka kumaw filɛ dɛ aqida kitabuw la dɛ a ko a bɛ hatagi ko kala karamɔgɔ de la a k'o faranfasiya ye salafu yɛrɛ ka kuma aqidaw la aqida kitabuw la ni salafu kote a bɛ hatagiya i ko karamɔgɔ ɲuman de la a k'o faranfasiya ye parce que i b'a sɔrɔ salafu dɔ bɛ kuma dɔ fɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ kuma in ɲɔgɔnna fɔ yɔrɔ dɔ la ou bien a b'a kɔntere fɔ yɔrɔ dɔ la fo i ka mɔgɔ dɔw de sɔrɔ karamɔgɔbaw la min b'a faranfasiya fɔlɔ sani ka taa fɔ sinon i bɛ taa kataw di mɔgɔ ma ou bien i yɛrɛ bɛ bila kataw kɔnɔ wagati bɛɛ donc a ko ni sunbaga bɛ se ka sun kɔ wagatiw dɔw la gɛlɛya min bɛ sun kɔnɔ i bɛ se ka kɔ n'o ye mais a tɛ sun kɔ ko parce que ala y'a farada law kariha al-insanu sawma li'anna Allah faradahu lahabita amaluhu parce que ni hadamaden ye sun kɔ ko parce que ala de y'a faradaya o b'i ka baaraw tiɲɛ yɛrɛ de ya nabi ki kafiri yɛrɛ jalika bi annahum karihum ma anjala Allah fa habata amalahum ni sunbaga ye sun kɔ ko parce que ala y'a faradaya a ye faradaya in de kɔ o b'i ka baaraw tiɲɛ de o b'i kafiriya de lakinnahu karihahu limusaqatihi mais n'i ye sun kɔ pour ko sun ka gɛlɛ de i y'a gɛlɛya ni degun min b'a la i ye degun in de kɔ i ma faradaya in kɔ ayi baasi t'i ka o la o t'i kafiriya o t'i ka baara tiɲɛ ni yɔrɔ ka faamu o de y'a to tuma min hari nawaqidul islam tuma min Sheikh Salih Fawzan tun b'a a sarahu k'a fɔ n'i ye ala ka fɛn jigilen dɔ kɔ a b'i ka baaraw tiɲɛ ɲininkaliw yɔrɔ la bon u ko musow dɔ bɛ o cɛ ka muso filanan furu ou bien ka sabanan far'o kan ou bien ka naaninan furu u b'a kɔ o fana ye murti ye ka bɔ diina kɔnɔ o b'u ka silamɛya buruja wa a ko la a ko ni muso bɛ sinamuso kɔ sinamusoya gɛlɛya min b'a la degun min b'a la a b'o de kɔ mais a tɛ komi ala y'a ladaga cɛ ka filanan furu a y'o de kɔ o tɛ kelen ye n ye n cɛ ka muso filanan furu muso b'o kɔ n cɛ ka muso sabanan furu muso b'o kɔ n cɛ ka muso naaninan furu muso b'o kɔ mais a ye sinamusoya in de kɔ mais ala ka fɛn dagalen furu a m'o kɔ dɛ a ko a ka silamɛya tɛ buruja nin yɔrɔ la dɛ a ko aw m'a mɛn kuranna yɛrɛ kɔnɔ kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum ala ko mu'minu ma ala ye kɛlɛ faradayaw kan k'a sɔrɔ a tɛ kɛlɛ fɛ o ma fɔ mu'minu de o
mu'minu ma ala ka fardali kele fardali mu'minu mo ko de gele yam min be kele na o yode ko ha bonni difference ka famu wodi ya to fuyi ka kala karamo bawla ani salafun ka kuma nunu ka karamo de soro min bu français ye bon bino semno yene français dia wakati dolo sumbaga be sun iba soro abe sun ko musaqam min be sunna geleyam min be sunna ayode ko mi ama sun ka farda yali ko parce que nayo ko doroba ka baraw de tiya mi ayesum geleyam min bala yode ko o ma zalika kafaroka ni ayesum ko geleyam min bala yahmilu nafsahu alayhi me abiru abayire takayire bila sunka fayasbiru an ta'ami wasarabi wan nikahi lillahi azza wa jalla abe sabali kabo dumuni bolo abe sabali kabo mini bolo abe sabali kabo muso kafu nyogonyana ala kama musamin kabo korota lendo wali haja ninde koso qala allah ta'ala fil hadith al qudusi ala ko hadith al qudusi yakono yatruku ta'amahu wasarabahu wa sahwatahu min ajli aba aka dumuni toye aba ka mini toye aba ka ewanin dungo toye min ajali ni ala koso donc ni nye sun asaburu ala tati lay sun kono ni yorode do sun baga be sun wakati dola sun koni ya bala geleya min be sunna mais abo ko ka yere bila sun ka kasun donc asabarira ala batuko ba masabara ala batuka asabarira ala batuka min be sun kono kele amma sabru amma shiyatillah amma ka sabale kabo ala soso la ni obe soro sun kono wa haja hasilu lisaim ni nimbe soro sumbaga bolo fa innahu yasbiru an nafsihi an mashiatillahi azza wa jalla sumbaga ba yire sabali ka yire mina kabo ala soso ma fa yatajannabu laqwa batara kumaw mana kuma sumbaga ba yire mina kabola ka yire kurusi kaboma warafasan junubu kuma sumbaga ba yire mina kabola wal jahala jahiliya kuma ni jahiliya ke wala sumbaga ba yire mina kabola ka to sunna wajura galo sumbaga ba yire mina kabon galo na ka to sunna wa ghayra dhalika min maharimillah anin nunun na nyogona la ka haramu ko la sumbaga ba yire mina kabo ala ka haramu la ka to sunna pasin ka sun kana ciya uben ka sun baraji kana nakasi wala ka sabali ka ala kutaye ka toye ayera sun kono mama ya kono ayera sun kono sabari kalite fulen fana yera sun kono parce que sun baga ba yere mina ka bola ka haramu ko na ka to sunna munnan ka sun kana ciya uga baraji kana nakasi amma sabru ala aqdarillah min minye ka sabali ala kala tigen koro o fana yera sun kono wajalika anna al-insana fana uyemunye hada maden fule yushibuhu fi hali sawmi abe hada maden soro akan sun watila hada maden ka mbe sunna wakati mila halala abe hada maden soro aka sunna aka sulla halala wala shiyama fi ayami sayfi tawilati al-harrati kuma mana nitile mafila de don tile kajja tile kakala من الكسل والملل والأتس ما يتعلم منه هذا مدين فرفق دوبا سرو لافو دوبا سرو مينو دوبا سرو ما يتعلم منه لافو أني إوا فرفق مي أني مينو مي ميمبا لديني تلما فلا ni tile ka kala tile kajja ni sumbaga sura asunna o wakati farifaqo basoro lafu basoro minogo basoro minogo mi ba ladimi wayata aja bihi abe toro ni minogo yinye walakinahu sabirun mi abe sabari minogo inkoro lianna zalika fi maradati allah parce que yere bado minogo kuni min fuleni minogo min digilen bin na yendegu nimba ke ka ku adimi bin ka menya ku ayaku munna lianna fi dhalika maradati allah parce que alaka jembala ninye ninke wala ka sabari alaka la tige dimine unkoro faran yera sunu go maya kono o yera kono falamma samala ala anwai
استمل على أنواع صبر ثلاث تمام سون سبل كاليتي سبين يرى سون كنو كان أجره بغير حساب ودياتو سون سرا كيرالا كي سرا أتا جاتي أبا سرا تشيكا ديما أتا جاتي قال الله تعالى ألكم مسامين كورتالينو إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب ala ko ale be sabali bagaw sara u ka sara la ka soro jate tala abe che ka dima de e wa sumbaga yera sabali bagaw la sabali kalite saba o yera sumbaga la wala odi ato ka sara be che ka dima te jate asalisa faida sabana hadisain kono wa min al fawaid allati astamala alayhi haja al hadith abe faida wala faida munum benni hadisa kono أن للسائم فرحتين سنبغى نسونجيا فلاباي الفرحة الأولى عند فطره إجاب ترى نسونجيا فلو نسنبغى سنة أبن نسونجانا كسونية يفرح بفطره من وجهين نسنبغى سنة نايا كسونتيجي أبن نسونجانا كسونتيجلنا كمينية لا هلفلا الوجه الأول الهلا فلو أنه أداء فريدة من فرائض الله أبن نسونجا نامينا سنتغر أبن نسونجا نسونغلو دنو الحمد لله نيالك فردا دودي أنه أداء فريدة من فرائض الله أبن نسونجا كافوني ألك فردا دودي هرب دو بولو نومينا الحمد لله بيفنا بورالا وين نسونجا إبن نسونجا ألك فردا دو إيادي وأنعم الله بها عليه على النعمة كي كان أويه وكم من إنسان في المخابر يتمنى أن يصوم يوما واحدا فلا يحصل له هذا مدين جولي جولي هذا مدين جامان جولي جولي بكبرو كنو نابا نتهاري نكاسرو نكادون كلينسو عليه ني أتوسرو مو جولي جولي مو جامان جولي مو جامان جولي جولي بكبرو كنو بي ni sunna ka suntiga alebe kaburu kuna ba na tahara kasoro ka donkelen su alai mata soro wa haja qad manna Allah alayhi bi sawmi bo emni min fulenni alay fonnan sirake alay asunna fasama bi sawmi fasama alay fonnan sirake alay asunna fa hajihi ni'amatu ni nyenne made fa kam min insani sarafi sami wala mu yutimmahu mogo joli joli donna sunna ka sunda mina ama dafa mogo joli joli ye sunda mina ama dafa mogo chama be sungalo kono fajiri aya ka suguri do donna sun kono adara doro sani tile yere ka bo ubi aye fajiri sali doro sani tile yere ka bo ale sara uba fo ko aye suguri do fana ha anna aye suguri do nyogon fe ama ka sunda fa mogo joli joli be adonna sunna asida nya soro sani tile ka betile tolale ale matile dafa fatura o joli joli be mo joli joli be na donna sunna amase ka sunda fa faida aftara fariha ninde koso ni sumbaga namina abin ni sonjia lianna ada faridata min faraidillah parce que aye alaka farda dodi aye farda dodi kabo alaka farda wala don da fara bolo abin nisonja noy alwajhu sani nisonja ewa sumbaga kan nisonja na ka suntige la hala fulana yafrahu aida farahan akhara abin nisonja woreye huwa anna allah ahalla lahu ma yuwafiqu tabaiyatahu min al-ma'akil wal masarib wal manakih nisonja chogo fulana munyana ya suntige abin nisonja ala ye fendo la daga nye femminni anin kalla hala be nyogonta dumuni mini nka muso ka fo nyogonya bada an kana mamnu'a anha sumbaga kelen ko fe atum balila nonu na tile kono itum balila dumuni na itum balila jila itum balila ika muso ka fo nyogonya la min ni sun tigera doro nonu dagaraye ewa sumbaga be ni sonjani nin fanaye
suntige wakati na ya nisu abeni sonja chogo fulana le fulani nye ala ye feun daga unye fe munun nin kabalo chogo be nyogonta minye dumuni ye mini muso kafu nyogona fahatani farihatani fil fitri awa ni sonja fula be minina ni sumba kun ya suntige doro ni sonja fula bala al-ula folo anna Allah manna alayhi bi itimami hadhihi al-faridat ni sonja fule munye ko ala ye folnan shiraka alaye na ye nin farda timme asaniyatu ni sonja fulana anna Allah manna alayhi bima ahalla lahu min mahbubatihi abin ni sonja fana alaye min daga ye aya kakkanu fe munun la daga ye min ta'ami was sarabi wan nikah min ye dumuni ye ani mi ji ani muso ka fo nyonya abin ni sonja ni o fana ye alaye munun la daga ye munu aye fe munun la daga ye abin munun fe abin ni sonja no fana ye arabiya nanina o min fawaid hajal hadis abin ni hadisa faida kono al isaratu ila fawaid sawmi ka koriya ke kata sunna fama wala li hikmati ani kodo ni kiri min tora kiri min nyato ko alaye sunke farda min fardi sawmi ani hikma min bala ni alaye sunke farda hadisa in faida dobe koriya katoma haisu qala sallallahu alaihi wasallam yoro min ni ciden ko laka tanuna kisibaka fa ija kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfusu wala yasqab ni ciden ko na dola kelen sunna dommi kana junubuke kana mankancaya yani la yaqulu qawla ya asamu bihi yarfusu yode kana kuma fo kuma min nibe junubu soronai isunton wala yasqab fayatakallama bi kalami saqbi fala yasqabu kuremunye kana kuma minye mankan kuma wiye bal yakunu qawara mutamainna mutaanniya sumbaga ni sunna ibeke bonyani karama de kono ima fantile mutaanniya ikika ko keni neme fa insabahu ahadu aw satamahu ni sunnendo ni mogo doyi nani a ube mogo do fa insabahu ahadu aw satamahu ni mogo doyi nani ube aye kuma jugo fo iye ni mogo do ayi nani ube aye kuma jugo do fuye fala yarfa'u sawtahu alayhi ekani kan korota ka sagabu yode manka kana mankanci ayi nani ube ka kuma jugu fuye kana mankanci ala ekani kan korota ka bal yaqulu inni sa'im yaqulu zalika e ba fode ne sunnende do ibe nin fo munna li allanya ta'ala alayhi alladhi sabahu ka foye ne sunnendo o fo kunya munye puru munyi nani ka kuma jugu fuye akana yere korota ika كأنه يقول أنا لست آججا أن أخابلك بما سببتني به ولكني صائم أبيكم كم لا ينبغي كايرا لمن ينني نيا ينمي نني أتكم من دسرة كيناني ده أتكم من دسرة كيناني ده كي كان نني نيجونا فيه أتكم من دسرة ولا ده كم يمين فيه كان نيجونا فيه أتكم من دسرة ولا ده walakin ni saimu men sunnen de do ya tunti jabi parce que fendo balu dobe naluma dobe ni ayen nani ayi maku iman nani ale jate la sisa esrana ale nyede ete se ka jabi ale be e ka de esrana ale nyede ete se ka jabi wodi ya to iti dade len tote iba fode ne sunnen do pour akado abe komi iba ke kayirala ni ya ne mi jabi mi nani ati komi ndesera ki nani ki kan nani ni nyogona fuyede me minya to min nani mi kan nani ni nyogona fo suminde do sunnende do wadi ya to mi kan nani na nyogona inani ni nyogona masagi ima lakini saimu yamuna ani sawmi min raddi alayka nka sunde bimbali ninte ika kuma isagima jito yate desetede mbe summi nade nka sunde bimbali ninte ika kuma nyogona sagima wala haja
fayaquluhu lahu jahara bon na an ko kuma yin ka fo ni mana de ka ibe kuma yin fo ka bangede ita fo gundola de inni saimum be bange sisade parce que fo kundo de bala min yi nana kana jatemina ko ale de be eka i desera ka jabide wala iba yirara inni saimu ibo faye ka bangede aka me la nyini akado niya yin nemi ka kuma yin sagima sunde yimbali ninti ka kuma sagima me desete iba fo ka bange kazalika aida abo chogola tuguni ija khala inni saim bo ni kunne be sunde la nafa were bala tuguni waye jumay yuridu nafsahu am mukhabarati hajal lati sabahu kannahu yaqulu li nafsihi inni saim donc abe kuma atigi bake ka yire ladi ni ko inni saim nafa fulana munye kuma infoli la abe kuma atigi bake ka yire ladi ebe sunde la e manka ninjabi de ebe sunna e manka ninjabi de inni saimu fala turuddi ala haja leji sabba ebe sunde la de ni nyina nite kana nani ni sagini made parce que ebe sunde kono ni sumba ko inni saimu na fafula na munye ibaki kiyere ladi ebe sunde kono de e kana ninjabi manka ninjabi wa haja aida mana jalilun azim nin fana ye mana de mana min kanyi mana min kabo wali haja kana nabi sallallahu alaihi wasallam ida ara min ad-dunya ma yu'ajibuhu wa khafa an tata'allaqa nafsuhu bijalika wada yaso wada yato cide nyere ni cide nye jiya kodoye jiya nema doye aye jiya kodoye minye ciden kabako akabakura jiya nema mina ube jiya ko mina ni ciden be sira adusukun kana dilo o jiya ko inna ciden be munfo qala ciden ba fo labbaika inna li aisha aisu li akhirati aba fontik ala nyi lamina nyanama ya nyuma nyanama ya dafale lagara ka nyanama ya indiro jiya tayinte ciden yerbe nim fo kata yere may munna ka yere laddi kuru jiya ko adusukun kana dilo jiya la aba yere ladini ni nyekwa na ye jiya ko minya ya kabako na sirana adusukun kana dilo o jiya ko inna aben nin kuma fo ka yere laddi ka fo nyana maya dafale ni la gara nyana maya indene jiya tainde fa nafsu majbulatun ala mahabbati ma tamilu ilayhi wa sahawatihi awa nin fule ni adalende do na ben jenge kata penna aben mile kata anin dungoma nimbe minfe nin dalenda kamade nimbe minfe abe mile katama nin dungo min kadi niye abe mile katama o yen nin dan chokode abe minfe abe mile katama abe min kanu abe mile katama fa ija ara ma yu'ajibuhu min ad-dunya falyaqulu labbaika ewa nin fule hadamade niye jiya ko do ye minni kabako ikafo labbaika yani ijabata laka ya rabbi at kore mu yentigi ala nyi jabi inna li aisha aisu li akhirati wama aisu dunya fa in wama aisu dunya fa innu jair wa fani hadamade nyere katoki yere ladini ni nyede niye jiya ko minye doro iduskumba fe kadiro ala doro yere ladini ni nye ika fontigi ala nyi jabi nyanamaya nyuma nyanamaya dafale nyi lagara ka nyanamaya de me minye ninjia nyanamaya ni abe wuli de abe bare ya nyanamaya jan damu kera choko nema kera choko nema do nema mi be wuli nema do nema mi na be ba lagara nema de te wuli lagara nema de te ba fa hajihi min fawaidi sawmi naqalaha al-muallif rahimahullahu ta'ala ewa nunu nye sunkan nafai imamuna nawawi rahimahullahu ayutanye alaka ewa anema masamin kurtalinu mimma arawahu abu hurairah radiyallahu anhu anni nabi sallallahu alaihi wasallam ko faidan surula hadisa juman kuno ni imamuna nawawi ya tanye hadisa ni abu hurairah ya mafula kabon na juma malaka tanuna kishibakan wa fi hadha al-hadisi nawani min anwa'i al-hadis ni hadisa kanoni ya fulayin bebe hadisa kelen kono alfazu qudushiyatu min kalamillahi
عز وجل التي أرواه النبي صلى الله عليه وسلم ربي حديثي كما باكون كما منو بافو الفاظ قدسية ما نم مسا سنيالين كما من كلام الله عز وجل كما منو أي على يرك كما ويه نيكيد نيوم مفلا كابو على بولو كوفوني ويرا حديثي كنو على يرك كما ciden ka mafula ka fonye o yera hadisan kono ciden ka mafula ka bo tiga la bolo ko fonye o yera hadisan kono wal faju nabawiyya min indi nabi sallallahu alaihi wasallam ewa hadisan kelen kono kuma usorola la munu nye ciden yere ka kuma uye fana ko fonye hadisa kelen kono ni hadisa min fulen ni hadisi do qudsiya kuma uyera la yere ka kuma ni ciden ko ala kote ni cide ala ka kuma wude do me cide nyu mafula ka bo tigi ala bolo ko fonye kuma wuyera hadisa yin fana kono ye cide nyere ka kuma wuye ko fonye ube yera hadisa kelen kono donc ba foninde ma hadisa kan noniya fula yimbe yera ni hadisa kelen kono wallahu a'lam subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik